kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila Maraka Fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka Fama ka journal Bambara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka Fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Fanta dɔnkibaru labɛn bɛ fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seyidu Sila Maraka Fama fɛ. Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la bi donya in na tarata juillet kalo tile 17 san 2018 kunnafoni bakurubaw filɛ. Ɲɔana jɛrɛso minisiriso tɔgɔla mun ɲɛsin bɛ sɔrɔbolo ani wagande kɔnɔ ko lahalayaw ma kunungo ntɛndonya bolonɔbila sɛbɛn kɛra a bɛ baarabolobaw a b'olu yakubayali a bɛ o kofɔ sɛnɛ jidili anw ka jamana o kɔnɔna na mun n'o ye dugukolo jalen ye. Torokɔrɔbugu centre de santé communautaire ani quartier Mali olu ye ɲɔana jɛrɛ bisimila a tun bɛ hɔn ko fɔ ka ɲɛsin furakɛli minɛnw ma mun bɔra association yɔrɔ n'u ko ma bakuruba fɔla Asako Toka. Tungarangow ka wulikajɔ ka tɛmɛ Niger fɛ ka taa Libi ka taa nanzara jamanaw la ko a yɛlɛnna kɛmɛ sarada la a taara fɔ 95 la ka bɔ san 2016 la ka taa san 2017 na. An n'a kun cɛ bi ni farikolo ɲɛnajɛ Adama Mayiga ale bɛna ɲɛfɔli k'an ɲɛ farikolo ɲɛnajɛ lahalayaw la sana celu ani duguma celu o lahalayaw. Dunkɔrɔ la kumaba olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na aw ni ce Maraka Fama ka journal Bambara lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ sisan dani na ɲɔana jɛrɛso minisiriso tɔgɔla mun ɲɛsin bɛ sɔrɔbolo ani wagande kɔnɔ ko lahalayaw ma kunungo ntɛnɛndonya bolonɔbila sɛbɛn kɛra a bɛ baarabolo yiriwali kofɔ mun ɲɛsin bɛ sɛnɛ o yiriwali ma dugukolo jalen olu sanfɛ u ko peda zam ni baarabolo in bakuruba fɔla a tɔgɔ de y'o ye a tako filanan o ye nin ye a bɛ sɛngɛjugu a b'o kɛlɛli kofɔ ka bɛɛ lajɛlen bolo don tɔrɔmuɲɔ ɲinini na a bɛ o kofɔ nin baarabolo in ye baarabolo teliman de ye u y'a kɛ jamanadenw dɛmɛli sira de ye n'u k'a ma ko jigisɛmɛ jiri nin bolonɔbila min kɛra Mali fɛ a bɛna to Mali ka wari sɔrɔ Banque mondiale fɛ mun n'a bɛna to nin baarabolo ninnu bɛ waleya sɛnɛ jidili sira fɛ dugukolo jalenw sanfɛ ba Maliba kɔnɔna na yan ni a tɔrɔmuɲɔ bɔ bɛ t'i jɔ CFA wari a miliyɔn 98 bɔɲango la a bolonɔbila a kɛnɛ kan minisiri tun bɛ mun ɲɛsin bɛ wagande ani sɔrɔbolo jidili ma Dr Bubu Sise ani ɲɛmaa min bɛ Banque mondiale o tɔgɔla Mali kɔnɔ yan n'o ye Sukeyina Kani ye. Torokɔrɔbugu centre de santé communautaire ani quartier Mali ta olu ye ɲɔana jɛrɛ bisimila a tun bɛ hɔn ko fɔ hɔn in a bɛ furakɛli minɛnw de fɔ ka di ni centre de santé ninnu ma a bɔra association de santé communautaire de Torokɔrɔbugu ani quartier Mali o association de yɔrɔ n'u ko ma ko Asako Toka bakuruba fɔla a kɛra dɔgɔkun kunfuracɛ tɛmɛlen in na maire tun bɛ nɔ n'o bɛ commune 5nan maire a bɛ o ko fɔ nin ŋaniya in bɔra Mamadu Ɲang de yɔrɔ Mamadu Ɲang ale yɛrɛ bangera Torokɔrɔbugu wa sigilen bɛ lamɛrikɛn jamana la baarabolo min bɛ n'u ko ma ko projet cure d'honneur volontaire olu de ye nin baarabolo in wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ a bɛ t'i jɔ CFA wari miliyɔn 30 bɔɲango la association de santé communautaire de Torokɔrɔbugu ani quartier Mali Asako Toka olu ye dɛmɛniɲɔgɔnya sira taama yaasa a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na wa a furakɛlikɛ minɛn ninnu u b'a fɔ minɛn ma ko biome tension talan ani jafilelan ani li banabaatɔ bɛ da min kan chaise banabaatɔ bɛ sigi mun kan ani berew banabaatɔ bɛ taama ni minnu ye ani faraɲɔgɔnkan minɛnw fana b'a la minnu bɛ taa baarakɛ minɛnw na baarakɛsow kɔnɔna na dɔgɔtɔrɔsow la. Tungarangow ka wuli ka jɔ ka tɛmɛ Niger jamana fɛ ka tɛmɛ Libi fɛ ka taa nanzara jamanaw la ko a yɛlɛnna kosɛbɛ kɛmɛ sarada la 95 a taari jɔ la san 2016 ka taa bila san 2017 na ni kibaruya fɔra kunungo nanzaraw ka wasadenw ka kuluba fɛ Antonio Tajani ale kumana olu tɔgɔ la a y'o kumakan a y'o dangɛnɛmaya a ko Union européenne bɛna wuli ka jɔ kɛ ka tɔrɔmɔɲɔgɔn k'o bɔ baaraɲɔgɔnya ani Niger jamana u ni ɲɔgɔn cɛ yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ ni lahalayaw la cogo min na Tajani ale y'o kuma sɛbɛntiya a y'a jira k'a fɔ san 2016 maa min tɛmɛna Niger fɛ a bɛ t'i jɔ maa 300 ani maa 30 la minnu taara Libi ka sɔrɔ ka nanzara jamana ko o laɲini a ko san 2017 u taari jɔ fɔ maa 10,8 san 2018 na a taari jɔ fɔ maa 10,000 bɔɲango la.
kalataw ɲɛkɔrɔla na jamana kɔnɔna na n'o ye République démocratique du Congo ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ adamadenya hakɛw makaran ani kumakan na bilali olu ko k'u siran bɛ jamana fangamarabaw République démocratique du Congo tɔgɔ la k'a fɔ ni wuli ka jɔ ma kɛ ka dɔnnibaru ɲininaw k'olu lakana kunnafoni dicogo ani kunnafoni walankatacogo la ko a bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye kalata waati la u ka jamana kɔnɔna na. Bita an b'a kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ale dɔnni ŋana o ye Adama Mayiga ye anw fɛ yan radio Bɛnkan na. Adama Mayiga a bɛna ɲɛfɔli k'an ye dɔnkibaru la. Dɔnkibaru ale bɛ cogo di? Adama Mayiga ka fɔ la ko a bɛ dugumacɛlu ani sanacɛlu a b'o lahalayaw ko fɔ. Adama Mayiga kɛnɛ b'i bolo. Ayiwa bi farikolo ɲɛnajɛ n'an ko k'an bɛ n da don a la sa an b'a daminɛ ni sanfɛ dolancɛ n'an kɔ ma ko basketball ale ni senodolanci n'o ye football ye an b'o fana kunnafoniw di. O hukumu kɔnɔna na an b'a daminɛ ni fɛn min ye basketball ye k'a fɔ playoff o baaraw kɔni daminɛna depuis sibiri tɛmɛnen Salamatu Mayiga ale kɔnɔna na AC 2000 la. Donc n'i y'a ta k'a lajɛ musolakaw fan fɛ Joliba AC ale ni Stade Malien olu de bɛ ɲɔgɔn na. Cɛlakaw fan fɛ Stade Malien ni ISFAS. Ni équipe fila ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye seba kelen kelen sɔrɔ a ko la déjà. Sini tarata n'a Ala sɔnna masa boko sabanan olu bɛ boloda an bɛ se ka min kɔni fɔ. N'i y'a ta k'a lajɛ playoff kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye. Équipe ninnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ duuru ni min sera ka se i b'a sɔrɔ siɲɛ 3 o bɛ kɛ ŋana ye donc basketball ale hukumu kɔnɔna na. Sennadolanci la sa farafinna yan an b'a fɔ nin dokun laban in na donc fɛn min a bɛ fɔ Niger 2019 denmisɛnnin minnu ma san 20 sɔrɔ fɔlɔ olu ka dolanciw olu ka éliminateur kɔnɔna na n'o ye tour laban yɛrɛ ye sa an b'a fɔ Mali kɔni kun ye fɛn min voyage boloda ka taa Yaoundé kɛrɛnkɛrɛnnenya Cameroun donc an b'a fɔ taama kɔni a diyara dɔɔni an ka denmisɛnninw na ka sababu kɛ u sera ka filani bin sɔrɔ yan nɔ 1-1 Mali ka cɛlu kɔni maa min y'a don a tɔgɔ de ko El Bilal Touré donc sanga 60 ani sanga 1 na o bɛ kɛ sababu ye sa Mali ni waati la an b'a fɔ an kɔni ye option ɲanama ta match aller olu hukumu kɔnɔna na donc jaabi tɔw sa olu filɛ nin ye donc Mauritanie Nigeria ye ɲɔgɔn sɔrɔ o banna 1-1 Congo Sénégal o banna 2-2 Burkina ale se b'a sɔrɔ Gabon kan 3-1 Zambie ni jɔnjɔn bɛ ale yɛrɛ bolo sa ale se b'a sɔrɔ Burundi kan 1-0 Afrique du Sud ni Malawi o banna 2-2 na 0-0 Ghana ni Benin ka dolanci o kɔni bɔra dɔgɔ kɔrɔ ka bila quart nata kalo tile 22 donc taliw kɔni olu bɛ kɛ Ganakaw fɛ donc match kɔmasegu olu bɔrɔlen don ka fɛn min ye dokun laban nata o ma kɔnɔ hali bi sennadolanci hukumu kɔnɔna na sa coupe du monde n'a kun bɛ ka kɛ Rusilakaw fɛ a kɔni kun cɛra kunungo donc Faransi ale kɔni ye jɔnjɔn ta fɛn min ye Croatie ɲɛkɔrɔ 4-2 donc a bɛ fɔ min ma ko mi-temps o waatiw bɛ kɛ waati min o b'a sɔrɔ Faransi ale ka 2-1 o tun bɛ yen nɔ donc Faransi nin bɛ ka a siɲɛ 2nan ye ale ka se ka coupe du monde ta donc 1998 o tɛmɛnen kɔfɛ ale yɛrɛ fɛ donc fɛn min ye Luka Modric n'ale bɛ dolanci Croatie ale kɔni kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada dolancila ye ni coupe du monde ale kɛnɛ kan donc denmisɛnnin fana min kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye o ye Kylian Mbappé n'a bɛ dolanci Faransi o fanfɛla la donc Harry Kane n'a bɛ dolanci fɛn min ye Angleterre ale kɔni kɛra bidɔnnangana ye 60 ale y'a sɔrɔ k'a don donc an b'a fɔ k'an bɛ da ɲɔgɔn ye an b'o kɛ sa ka a boloda 2022 n'Ala sɔnna ma a bɛ kɛ Katarakaw fɛ yen donc jamana 48 olu bɛ n'a ye hukumu kɔnɔ. Adama ɲininkali dɔ bɛ n fɛ dɔw ko Faransi degeli karamɔgɔ n'o ye DJ Deschamps ye k'a fɔ ko a ko nin jɔnjɔn in ko bɛ dan sigi ale ka degeli karamɔgɔya la o ko in bɛ cogo di? Ayiwa donc an bɛ se ka fɔ ŋunuŋunu ye pour le moment n'o tɛ n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ o ma ko contrat o de b'a ni fédération française de football ni ɲɔgɔn cɛ fo san 2021 donc an b'a fɔ o contrat kɔni pour le moment a ma s'a dan na nka a bɛ n'a bila a tɛ n'a bila kumaw de cayalen bɛ nka an kɔni bɛ se ka min fɔ fɛn min ye Didier Deschamps n'i y'a ta k'a lajɛ ale bɛna kɛ degeli karamɔgɔ sabanan ye min kɔni sera ka coup du monde ta k'a to dolanci la ka tila k'a to fɛn min ye degeli karamɔgɔya la donc fɛn min ye Alimankaw olu ka Frank Beckenbauer ale tɛmɛnen kɔfɛ ani Brésilkaw ka Mario Zagallo o fana tɛmɛnen kɔfɛ. Adama DJ Deschamps ale y'a kɔrɔta ko 2 de kɛ. A y'a kɔrɔta fo 2 n y'o de f'i ye 1990 o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ ye jalatigi ye Faransi fan fɛ donc o kɛra u fɛ yen u ye jɔnjɔn sɔrɔ o y'a sɔrɔ dolancila don donc a ka degeli karamɔgɔ kun ye Aimé Jacquet ye mais nin waati la ale yɛrɛ ye degeli karamɔgɔ ye Faransi san 20 kɔfɛ a yɛrɛ y'a ta k'a di Faransi ma nin waati la n'a y'a bila an bɛ se ka min kɔni fɔ a bɛ se k'a bila o y'a sɔrɔ a kun kɔni kɔrɔtalen don kosɛbɛ ka sababu kɛ ka jɔnjɔn ta k'a di jamana ma
donc bɛɛ tɛ se k'a kɛ. Adama an b'a fɔ i ma i ka tiɲɛna i b'i ka baara in dɔn k'an bɛn don wɛrɛ sa kɛ. Ni Ala sɔnna ma. Adama ka nin ɲɛfɔli ninnu bɛ dan sigi an ka bi dɔnkibaru la mun labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ ka lase ne Seyidu Sila Maraka Fama fɛ Ibrahim Lam Fimani kale to suya kɔlɛ la ni Ala man ka jɔnya jɔ an na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu dan kɛnɛma yan nka n'a b'a fɛ ka segin ka Maraka Fama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net sanfɛ ale ye kunnafoni di sira cakɛbara bɔlɔlɔ sanfɛ n'an ko ma journal en ligne n'aw sera yen n'a y'a kɔngɔ a ka jufa kɔnɔ nɛgɛjuru a ka cakɛbara ni tata n'a sigita n'a y'a kɔngɔ o fila b'o ɲininikɛyɔrɔ la ko malizoom.net a bɛ Maraka Fama ka journal Bambaraw ye a bɛ ziirinw ye a bɛ poyiw ye malizoom.net sanfɛ ani kunnafoni sɛbɛnnen n'a jataraw a b'a bɛɛ lajɛlen ye ni Ala ka jɛn mun tora ne o ye k'a fɔ aw ye aw ni ce ka kɔnɔya ko ale la sanga ni waati ka ɲɛsin Maraka Fama ka journal Bambara a lamɛnli ma a k'an bɛɛ sini ni Ala sɔnna ma kunnafoni ale kɛnɛ wɛrɛ kan n'an ce ka kulomajɔ la a kɛ to bɛ nin kan salamu Mamadu. Maraka Fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.